Bamako ana lamini cɛ fara muso ka denmisɛn ani mabakɔrɔ wari tarawele an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen ye kunnafoni balan waati selen juwakun kɔnɔ tiɲɛ 5 don wari tarawele tarata o tarata ni ala ye dugu ɲuman jɛ e ni ne bɛ bɛn kunnafoni balan kɛnɛ kɔnɔna la sɛbɛnnikɛlaw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn olu de bɛ maagan kɛ wari anw ta ye k'an ka nafolo don a la ni k'a fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ kumaba minnu b'a kɔnɔ n'o ka di jamanadenw ye wari n'u k'o sugandi k'o da jamanadenw tulo kan ka baara in tɛ taa maa saba baara kɔ bi sɔgɔmada in na nɛgɛ kɛrɛfɛ juru bɛ Ami Jakite bolo e ni ne kunnafoni kɛmɛ ka da sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔn lamɛnbɔ kulo garisɛgɛ maa kɛ min ye an bɛna an da don la ni k'o walanwala u bɛ bɛn e ko cogo di k'a fɔ Ahmed ye k'a ka fiɲɛ bɔ an sen kɔrɔ o bɛ bɛn bon Jabate naamu anw ka finitigilakaw n'o ye sɔrɔsiw ye jɔnwala cɛfarinw don o don dɛ wa an b'u kɔ han n'o siga ye maa min minɛ i bɛ t'i kun fɛ kana siga ne ko bala cogo bɛ di wari tarawele ne bɛ tigɛ don joona ye Gido Fasiriba n'o ye CC a ko masakɛ bulo la Kuluba an ka transition ɲɛma n'o ye colonel Ashimi Goïta wari tarawele juma tɛmɛnen k'a ye bisimilali kɛ a ko a ye maa min bisimila o ye nansaraw ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ye n'o ye Union Européenne wari tarawele min ka baara bɛnnen don Saheli jamanaw yiriwali ma wari tarawele a nana an ka jamana in kɔnɔ sabu dunan don n'a dun k'a fɔ ko ale taara kɔsa in na a fɔra maa min kɔ wari tarawele o ye sira mun don a kɔrɔ joona o kuma k'a dantigɛ malidenw ye Fasiriba ko a ko nin kɛnɛ in Ashimi Goïta a ma bila dagirinda la a ye yamaruya di wari tarawele u bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo min na a ko juma tɛmɛnen kuma caman fɔr'u ni ɲɔgɔn cɛ min ye ni maa fila ye n'o ye Mali ka jamanakuntigi ye ale ni Union Européenne ka maa ciden kɛrɛnkɛrɛnnen Saheli jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ Fasiriba ko a ko maa min nana Union Européenne tɔgɔ la o de ye Emmanuel Del Rey wari tarawele Fasiriba ko ni muso o kuma a ye kuma caman fɔ a ko ale ni Ashimi Goïta ka maa fila kuma wari tarawele a tilal'o la kuma min na kunnafonidilaw y'a makɔnɔ mun ni mun de fɔra u ni ɲɔgɔn cɛ a kuma kulogirin kɛra mun ye a ko ale nakun ye baara ye ka Mali ka lahilaw dɔn wari tarawele kuma o kuma tɛmɛna ni Ashimi cɛ a y'a bɛɛ lajɛlen fɔ kunnafonidilaw ye a ko fɔlɔ la a ko Ashimi ale bisimila ka ɲɛ ko Mali ye jamanaba ye Mali kura jɔli ko kuma bɛ ka fɔ a ko siga kɔni t'a la ko Mali kura bɛna an b'a kan a ko wari tarawele min kɔni Ashimi ye ko y'a yira k'a fɔ ale ka baaraw la ko min b'a nin kun kan kosɛbɛ n'a bɛ danna ye ka wuli n'a ye o de ye jamana in ka lakana ye a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen a ko min ye bɛn ni kɛlɛ don ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ min ye danaya don ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ka kalafili kura labɛn ni ka sɔrɔ ka fanga di ɲɛmaa kura ma a ko o kunnafoni diyara olu ye fo ka dama tɛmɛ a ko siga kɔni tɛ min na min ye Union Européenne ye a ka nin cakɛda n'o ye Saheli jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko u labɛnnen don ni ka Ashimi dɛmɛ a ka kunkilenna la ko kunkilenna yɛrɛ ye olu taabolo ye a ko maa minnu fana b'ale sanfɛ n'o ye o représentant ale ni vice-président de l'Union Européenne ye wari tarawele ko ale fana ye olu ka ciden ye n'o ye Joseph Ebore Fontaine ye a ko siga kɔni t'a la ale ka hakilina ni olu ka hakilinaw bɛɛ lajɛlen kelen ye a ko n'ale ye min fɔ wari tarawele k'i b'a fɔ ko olu fana y'o kelen de fɔ a ko Mali dɛmɛni ye wajibi ye olu kan a ko Mali ka bɔ nɔgɔlali wari tarawele n'o ye malidenw haminako ye cogo min na olu ni Mali ye jɛɲɔgɔnma ye wari tarawele ko wajibi kɔni olu n'a minɛ Mali ka dabada ma wari tarawele ko sabu o kuma ko Mali ka dilanni malidenw mana bila yɔrɔ min na wari tarawele k'ulu man k'u pan u kunna Union Européenne a ka Saheli baara olu ɲɛnabɔli la wari tarawele a ko min kɔni Ashimi ye wari k'a y'a yira k'a fɔ o kuma Mali ka kunkilenna wari tarawele ko bɛ malidenw de bolo n'u yɛrɛ y'o dɔn ka ban o man ka jagoya ko foyi t'aw da la jagoya foyi kɛ bilen o bɛ malidenw de bolo wa ko kɛlɛbolo mun labɛnnen don Ashimi bolo wari tarawele ko fana diyara ale ye fo k'a dama tɛmɛ a ma daminɛ fɔlɔ an b'a ko kan dɛ a ko wajibiw b'an dɛmɛ wa Bakari ko dɛmɛ tɛna kɛ dalafɔli ye o kuma ko dɛmɛ nɔ bɛ na ye don n'a nataw la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le Gido kɔnɔ CC ale ka sɛbɛnni don bon Jabate o kuma min bɛ taa dugutigi bulon la o t'a bɔ dugutigiden k'i kun da kogo la ne in tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko a ma ko le soir de Bamako soir de Bamako Umaru Ongoiba dɔgɔnɔkɛ nin ye a ka wuli ka jɔ ye Balu kolonitigi a ko min ye gɛlɛya ye e ko Faransi sɔrɔdasilakaw tɛ n'o sɔrɔ Sahel kɔnɔna na wa bawo k'a sabu kɛ mun ye min ye kuma faratilen ye o bɔla musokɔrɔba cɛ da kɔnɔ n'o ye Faransi jamanakuntigi ye Emmanuel Macron a ka laseli dɔ senfɛ a ye kɔrɔfɔ dɔw ta ni k'o sarada o kuma kɔni don Algérie faamaw tulo la i b'a ye k'a fɔ olu kɔni
sebe koro dimina ko sebe o ya jira ka fo kuma progotole min bole fle ni musoroba ceda kono no Emmanuel Macron ye ko korofo ko amabe wa ko min ye wuli ka joye o no sabati wa ulu ka wuli ka jo folo kala femi ye o de o ka la sigide min be France jamana konna na ko wele kana Algerie e konna na o tebele ngo fe min ye karitemeli no bena optorogalo le sabama san 2021 e baye ka fo o ye sharia bolo dota min ngoni be France pangulu munun be no ka keleke pangulu nunu ye ka fo ko ka avion de chasse u ta fe ka ye u ka kaba no sanfala la tuni bawo ne korofo ilaje o koni hagilna tale akoni akala sabu ye ma chama ga be kamana gan konna na kerenga nyala mi ye France jamana marabai ka sabu ga aka kuma pulo gutule voye mi ye aka kuma yenze ba ya jira ka fo ka bi Algerie jamana o yoga yira ma hore ya soro 1962 ke baye ka fo ku koni yoga jamana jo politique sira ani surasiw ka wulika kɛlɛ sira fɛ wa kɛlɛ sira minnu kan k'a sira u ka ma kɛ sira jɛlen ye o kɔrɔfɔ ninnu de ma bɛn Algerie marabaw ma n'u kɔni y'a jira k'a fɔ ka minɛ karido tɛmɛlen ka na bugɔfɔ waati min n'u u ɲɛnadon min sela sa o de ye min ye Faransi sɔrɔdasilaka ninnu ye u ka pankulu u kana olu ka jamana u kana kunna ta tuguni min kɔni ni u y'a kɔrɔbɔ a mana wolo fɛn min na ko a tɛ bali o la wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ i b'a ye k'a fɔ nin kɔrɔfɔ bɔ ka be min ye Faransi sɔrɔdasilakaw ka ɲɛmɔgɔyasoba ye n'o ye u ka état major ye désarmé i b'a ye k'a fɔ u ka kuma lasela n'o ye colonel Pascal Iyani ye Pascal Iyani ale kɔni ye a lase k'a fɔ u ka wulikajɔ ani u kɛn bɛ ka fɛɛrɛ minnu tigɛ Sahel kɔnɔna na k'a tɛna fɛn bɔ u ka wulikajɔ la ko maa bɛ se k'a fɔ ko gɛlɛya min n'o bɛ se k'u sɔrɔ o de ye u bɛ wulili min kɛ ka bɔ Niger Niger faaba la ka u munumunu salo kɛ Sahel kɔnɔna na ko kɔni o de bɛ na kɛ gɛlɛya ye dɔɔni ko bawo min ye olu ni maa minnu bɛ baara kɛ n'o u ka base dɔ filɛ ni ye Wagadugu Burkina Faso o kɔni olu ka wulikajɔ u ka drone ka taa sa u ka wulikajɔ tɔw ma o kɔni munumunu salo o de bɛ na kɛ gɛlɛya ye wa Algerie y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni n'u u dusu ma suma nin na a bɛ kɛ sababu ye hali u ka taji minnu n'olu bɛ o di Faransi sɔrɔdasilakaw ma ko n'o fana tigɛ sɔrɔdasi kɔni wulikajɔ n'i y'a ta k'a lajɛ mansin ninnu avion fara duguma mobile ninnu kan kɛlɛkɛminɛnw kan bɛɛ lajɛlen kɔni taala ye taji ye n'a fɔra ko yɔrɔ min ka surun o la o ye Algerie jamana ye o ka funu taara wolo nin fana na f'a bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛya belebele ye ko bawo n'i y'a lajɛ min ye Barkani ka nin base ninnu ye minnu bɛ anw ka faso Maliba kɔnɔna na i n'a fɔ Tawudeni min ye Kidali ye Tombouctou ani yɔrɔ wɛrɛ minnu bɛ yen n'u ka basew sigi yen bɛ e ko nin bɛɛ lajɛlen tɛna gɛlɛya sɔrɔ wa bawo ni Algerie y'a ka taji kɔni dili tigɛ ninnu na bɛɛ a bɛ kɛ gɛlɛya belebele ye n'o y'a sɔrɔ u ka sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔsoba olu ka kuma lasela n'o ye colonel Pascal Iyani ye ale y'a jira k'a fɔ ko a tɛna foyi bɔ u ka wulikajɔ la n'i ma taji sɔrɔ dun pankulu bɛ pan wa pankulu tɛ pan mobiliw tɛ boli saru bɛ lataama cogo di o ko de maanifin ka k'i yɛrɛ ye sa ni maa ye ɲɛdɔnya k'i la a jira la k'a fɔ e de ye yɛrɛ ye baara banna ni Algerie jamana ka wulikajɔ ye ni ye ŋun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ soir de Bamako kɔnɔna na Umaru Ngoyiba ka wulikajɔ misirima ka koko mana bɔn bɛlɛ la k'a ka nɛnɛ dabɔra ne bɛ n tigɛ don ko kura l'indépendant parce que n'o ye Falen Kulubali a ko an ka taa faya la Tarawele min ye faya ye Bugari kunkanben bi parce que ko a ko kabini nanzara bulon tile kabini Mali ma ka yɛrɛma hɔrɔnya ta sigi kɛra ka jateminɛ kɛ min ye faya ye Bugari ko k'a labila a labilali a bɛ kɛ sababu ye ni ka fiɲɛ damaw ladon duguba kɔnɔ ni ka tila k'an ka kungo sogow labalo ka ɲa Bugari ji kana walankata ni ka duguba sɛgɛrɛ Tarawele ko faya bila kun kɔrɔ belebele b'a la parce ko o faya mun labilala n'o dilanna an ka cɛbaw fɛ an ka dɔnnibaw fɛ u ni nanzarabulon y'u sigi ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ hectare ba 79 79,000 hectares parce que ko a ko o fiyɛfɛn a bɛ yɔrɔ min na min ye Kafela ka taa bila Zantigi la parce que ko min kɔni ye Segu sira don a ko min ye nin faya ye Bugari jigi belebeleba don jamana in faya in sɛgɛrɛ a ko ni wulikajɔ ma kɛ joona Bugari ko nin man di jamana la a ko maa dɔw de bɛ yen Bugari Tarawele olu kɔni bɛ ka don faya kɔnɔna la ni k'a tila u yɛrɛ ko titre b'u bolo
Fasiriba ko jaglaya la koni Fasiriba ko a ko général Ousmane Sidibé n'ale ye Ozo Forêt directeur général Traoré ale koni wulila a wulila ka jɔ sabu ale nominé janvier tɛmɛnen mois de février a n'a ka cɛbaw o kuma a ye fɛsɛfɛsɛli kɛ ko n'o de bɛ ka ta ka min kɔni an ka sigida sɛgɛrɛ o kuma ni ko bɛnbali don Boubacar Traoré fo ka sira a danna a y'a dɔn ka tigɛ kan waati min na Boubacar Traoré a taara munumunu k'a lajɛ kuma min fɔra Boubacar Traoré ko nkalon t'a la fiyewu lakika don min ye nin faya in ye n'a yangan ye 79 000 hectares ye maa dɔw kɛmɛ k'u ja farinya Boubacar Traoré maa dɔw yɛrɛ tɔgɔ fɔlen bɛ koyi min ye jagokɛla ye min ye nafolotigi ye Boubacar Traoré an ka jamana in kɔnɔna la k'o ye Hamadi Bacili ayiwa Fasiriba ko Hamadi Bacili kelen o kuma k'o ye min tigɛ k'o k'a ta ye o de ye 70 ka taa bila 80 hectares o ma a bɛ fɛ ka dugu Bamakɔ filanan sigi ye wa 80 hectares o fiyɛ ka bon Boubacar Traoré Fasiriba ko a ko ni 80 hectares a ye sɛbɛn de dilan na n'o ye titre foncier a ko titre foncier lakika tɛ Falen Kulubali ko jamana ale ka faya kɔnɔna maa si tɛ se ka titre b'o la a ko n'i y'a lajɛ jɔn de ye titiri bɔ nin yɔrɔ in na jɔn de ye sɛbɛn fura lankolon labɛn ka di min ye Amadi Bacili ma Boubacar Traoré jɔn ni da b'a dibidibi la jɔn de bɛ k'a jukɔrɔma tinti Boubacar Traoré ko nin ko in a tɛna tɛmɛ o si kan Fasiriba ko min ye directeur national ye Ozo Forêt n'o ye général Ousmane Sidibé ale kɔni ye yamaruya di a ka cɛdenw ma a ko plaki fɛn fɛn bɛ a y'a bɛɛ bɔ k'a fili plaque bɔlen tɛmɛnen kɔfɛ Boubacar Traoré baara o baara kelen bɛ yen a y'a bɛɛ lajɛlen da kolonci o kuma ne de ko tɛ jamana ka sariya don mɔgɔ ko tɛ dɛ jamana ka sariya don a ko n'i ye faya kɔnɔna lajɛ Boubacar Traoré n'o ye jamana ka titiri titiri wɛrɛ jumɛn bɛ se ka bɔ o kɔnɔ tuguni a ka gɛlɛn titiri wɛrɛ jumɛn bɛ se ka bɔ maa wɛrɛ fɛ tuguni u t'a fɔ an ka maakɔrɔw t'a fɔ ten wa n'i ye koko pɛrɛnlen fɛn ɲɛnamaw caman bɛ a bɛ k'olu siyɔrɔ ye nin ye tiɲɛ n'i ye nin ja faralen ka taa ni hectare ba kule ta ka titiri yɛlɛma k'a ta ye ani jamanaden jugu dɔw faama dɔw bɛ jɛjugu la kana siga ministère de l'assainissement de l'environnement du développement durable a ka wele joona koyi Boubacar Traoré a tigi kun ye nin n'a ɲɔgɔnnaw kɛlɛli kosɛbɛ Boubacar Traoré Fasiriba ko n'o ye Falen Kulubali a ko ɲininkali taara ka maa min sɛgɛrɛ mun na jamana ka titiri jamana ka faya kungo kolonba n'a bilalen don jamanadenw bɛɛ ye mun na e kelen nana hectare 80 tara k'o la n'o ye Amadi Bacili ye Amadi Bacili ko a ko ale y'a ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ lakika la wa ale jukɔrɔma tintilen don ale mana kunfɛ dɛmɛbaw bɛ a la Boubacar Traoré ko Mali o kuma ko sariya jamana don i b'a sɔrɔ nin ɲɛmaa ninnu dan b'u ka bureau kɔnɔ o bɛ nin bila k'a ta nin de bɛ ye o kosɛbɛ a politiki dɔ le bɛ han opérateur économique caman bɛ yen maa b'u kɔfɛ dɛ faamaw ka nafolo de b'u bolo maa b'u kɔfɛ an bɔ bɛ ko ninnu kalama koyi Boubacar Traoré Fasiriba ko n'o ye Falen Kulubali ye a ko Bacili kɔni y'a yira k'a fɔ ale tɛna mankan kɛ ale b'a ta bila sariya ka bolo kan o tuma min ye Fana tribunal Boubacar Traoré a taara ka plainte kɛ yen k'a ɲɛsin service Ozo Forêt ma mun na ale ka nafolomafɛnw u tal'olu ntaraki ka bɔ yen sabu u ye démolition kɛ Boubacar Traoré o tuma ko a ma jɛn bi a ma jɛn sini Fasiriba ko a ko Boubacar min kɔni ye ale ka bolominɛ minnu bɛ Boubacar Traoré ale ye titiri mun sɔrɔ ale ma titiri sɔrɔ ten k'ale ye titiri sɔrɔ sariya de kɔnɔ o tuma k'ale yɛrɛ tɛ se ka papier dilan koyi papier dilannaw bɛ yen o tuma ko n'i y'a ye u bɛ papier dilan k'a d'ale ma Boubacar k'i b'a ye k'a fɔ k'ale n'a ka kan o tuma min ye Ozo Forêt cɛbaw ye a directeur national général Ousmane Sidibé a ko n'i ye kow taabolo lajɛ Boubacar k'olu fana bɛ n'u ka plainte kɛ k'a ɲɛsin Amadi Bacili ma o tuma k'a yira k'a fɔ ko maa man ka don faya kɔnɔ o ka kɛ fana maa o maa n'i donna faya kɔnɔ Boubacar k'i ye sariya sɔsɔ o tuma i ye jamana ka sariya sɔsɔ Boubacar Traoré o tuma ko jamana fana bɛ plainte ta ka e sɛgɛrɛ o tuma k'e fana kiiri mun na i y'a sɔsɔ a ka kɛ ten Fasiriba ko Boubacar Traoré o de sama-samanin n'o baaraw daminɛlen bɛ a ko jamana ka titiri mun filɛ nin ye ni maa wɛrɛ donna k'a k'a sago ye a ko ni nin ko in kɔni ɲɛna wolomala k'a ban pewu Fasiriba ko i b'a dɔn min ye Bacili ye n'o ye Hamadi Bacili Ozo Forêt ye machine tali mun kɛ wari donna machine ka carburant sɔngɔ
cɛbale minnu tun bɛ mansin kɛrɛfɛ ka déguerpissement kɛ a bɛ nin bɛɛ sara huissier minnu taara ka constat kɛ Boubacar Traoré ko Bacili bɛ tila ka nin bɛɛ sara est-ce que b'o la wari donna la facture bɛ da sɔrɔ a b'a sara Boubacar Traoré parce que b'a ko nin de bɛ jamana in kɔnɔ koyi a ko siga kɔni tɛ mina Malikura ko kuma min fɔra nin ye Malikura kɛtɔla malidenw sago ye sabu ka fɛn kɛ foyi tɛ bɔ a la ko kun ye kunu ye o bi ye o kuma sariya ye kelen de ye Boubacar Traoré a sigilen bɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen ye nka a sigilen bɛ jamanadenw ye tiɲɛ de kan nkalon tɛ dɛ ni maa min ye nkalon kɛ Boubacar ko sariya abada a tɛ tugu i nɔfɛ wari mana ci kun cogo o kuma ko jamanadenw ka baara taabolo ka lajɛ a ko dankari kɛra Mali o kuma a sariya jamana nafolo ko la Boubacar Traoré ko bɛɛ lajɛlen kɔni ɲinɛ bɛna ko kɔ Falen Kulubali ko a ko min ye eaux et forêts maaw ye u k'u hakili sigilen bɛ nin ko in na u ja tigɛlen tɛ malidenw k'a dɔn k'a fɔ ko faya maa si tɛ sibiri ɲɛ kelen tigɛ a kɔnɔ Boubacar Traoré o kuma ko nin ye kɛlɛ de daminɛnen ye ne ale fɛnɛ bɔra yen maa bɛ yen ko ka yɔrɔ de bɛ yen kuma ko wulikajɔ bɛ ta k'a bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ u ka fɛn bɛɛ kari ka bɔ yen pewu kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant na Falen Kulubali ale ka sɛbɛnni don indépendant mɔgɔ min fɔ Bɔ Jabate ni ne in tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'indicateur du renouveau Bɔ Jabate n'i y'a mɛn an k'a sama i b'a sɔrɔ a baralen don ni ne in tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'indicateur du renouveau du renouveau ni ye Ajamutene ni ye a ka wulikajɔ ye Ajamutene ko e ko sɔɔni bana in a tɛna gɛn fo ka wuli so a nɔfɛ wa n'o ye coronavirus ye Covid-19 bawo min ye o dongo ye ni o bɛnna kununko ntɛnɛn ma octobre kalo tile 4 san 2021 anw ka pankurunjini kɛnɛ min n'o tɔgɔ dan bɛ an ka jamana yɛrɛ kɛlen kɔ k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ min kɛra a jamanakuntigi fɔlɔ ye n'o ye Modibo Keyita ye min kɔni ni ale to a ta la ka da an ka pankurunjigi kɛnɛ na e ko a kɛnɛ a kun dawlatigiya tɛ wa bawo min y'anw ka ministre so min n'o ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ma min ye madame Jaminatou Sangare ka fara min ye siniwo ka lasigidenso min n'o bɛ anw ka jamana kɔnɔ o ka chargé d'affaires o fana o tun bɛ kɛnɛ n'o ye Wanley ka taa se OMS n'o ye jɛnsili naani cɛkɛda bonda min n'o ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ma n'o ye OMS ye o bolofara min bɛ anw ka jamana kɔnɔ o ka ciden n'o ye Jean-Pierre Baptiste ye o fana o tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ nin bɛɛ lajɛlen kun sewale don ka sabu kɛ min ye nin vaccin ye vaccin min ni a kɔni n'a bɛ wele ko Sinovac n'a dilanna siniwaw ka jamana kan ni a sɛgɛsɛgɛla an ka fura dilan so ninnu bɛɛ lajɛlen fɛ n'o ye laboratoire ye min ye OMS ye n'o tilala ka yamaruya di a mɛnna ko maaninfinw o bolo bɛ se ka ci ni furaji in ye o fura a cunna anw ka jamana kɔnɔ canjala n'i y'a ta k'a lajɛ min ye nin kɛnɛ kɔnɔna ye fura in ninnu bɔlen kɔ pankuru kɔnɔ ni k'a di anw ka ministre ma n'o ye madame Jaminatou Sangare ye an ka kɛnɛyako ministre ka taa fara ni maa fila kan nin bɛɛ lajɛlen kun se wa bɛ kɛnɛ kɔnɔna na wa bɛɛ lajɛlen kelen na u ye kɔrɔfɔta min n'o bɛ tali kɛ anw ka siniwaw ka lasigidenso min n'o ka ciden tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ n'o ye Wanley ale y'a jira k'a fɔ olu na faso Mali b'a dɛmɛ filaninteriya min n'o bɛ siniwa jamana ni faso Mali b'a ni ɲɔgɔn cɛ o n'o baara ni ka o sɛbɛntiya o dɔ bɛ tali kɛ kɛnɛyako kan o dɔ bɛ tali kɛ kanako kan o dɔ bɛ tali kɛ min ye anw ka denmisɛnninlakaw kalanko bɛ se ka don bala cogo min na jamana in kɔnɔ o kɔni o wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ sen na o ka k'u bɛ kɛnɛ min kɔnɔna na nin donni kama n'o kun ye kunun ye o de ye kɛnɛyako ye min ye vaccin ye vaccin Sinovac min ye a dosi 800 ani 35 ani 200 o kɔni olu de kɔni sɔrɔla ka di anw ka jamana ma siniwa jamana fɛ ayiwa o bɛɛ ma fɛsɛfɛsɛ dɛ Ala k'a kɛ fu ye ko filaninteriya min bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ vaccin in nana o hukumu de kɔnɔna na awɔ u ye caman kan ye o siniwaw ka lasigiden kɔrɔ dɔ bɛ yen nin fɔra min kɔ i ye min tɔgɔ fɔ sisan wan kɔma Wanley o fɔra min kɔ dɛ i b'a dɔn fɛn min tun ka d'u ye Mali kɔnɔ Mali dibisogo a tɛ tile bɔ ka bi abada n'a ma fɔ a ye ta ayiwa min kɛra ale Mali kɔnɔ dɛ ko Mali dibisogo de ka di ko tɛ sɔrɔ yen tile kɔnɔ ba filala b'o ɲimi ayiwa an ka dibitigiw tulo b'u la dɛ ayiwa a t'aw ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan an ka taa siniwa jamana kan siniwa jamana in fana taali ma nɔgɔ dɛ tɛmɛna ye Bɔ Jabate min ye siniwaw ka lasigiden ye n'o ye Wanley ye ale kɔni y'a jira i n'a fɔ n da tula a la cogo min na filaninteriya hukumu o kɔnɔna na n'o ye coopération bilatérale ni multilatérale ye Sinovac n'o ye bolo bɛ ci ni furaji min ye n'a bɔra siniwa jamana ka bolo kan ni OMS yɛrɛ a yamaruya di a bɛ waati jan bɔ a sɛgɛsɛgɛlen kɔfɛ
koni ko a bɛ ta k'a di faso Maliba ma min ye dosi 800 ani 35 ani 5 ye o furaji o kɔni bɛna kɛ sabu ye ka Maliden bɛɛ lajɛlen kelen la ni k'o bolo ci a ka kɔrɔfɔ baale b'a ye k'a fɔ min ye jɛnsɛnina ni tɔnba minnu ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ma o bolofara minnu b'an ka jamana kɔnɔ ni o ɲɛma o ye Jean-Pierre Baptiste ye Jean-Pierre Baptiste ale ko a ka maanifinw hakili ka kununkoyi ko bawo maanifinw ko n'i y'a jateminɛ kɔsada in na ko bana in ko maaw b'a fɛ ka salaya a kɛlɛli la ko min ye geste barrière ye o de ye jamana ɲɛmɔgɔw ye taabolo minnu fɔ k'an k'olu matarafa ko man ka kɛ bolokɔfɛ fɛn ye jamana den kelen lasi bolo ko wa ko min ye wulikajɔ ye o ka sabati bɛɛ lajɛlen k'i janto i ka kɛnɛya na wa i sigi ɲɔgɔn fo ka taa se kɛrɛfɛ maa ma o bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛya bɛɛ lajɛlen kan ka i ɲɛkile o ma ko ni ka a taama ni ka a matarafa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ n'i ye Jean Baptiste ka kɔrɔfɔ ye a y'a jira k'a fɔ nin vaccin in bɛna kɛ sabu ye olu ka baara min n'o taa bɛ ka kalifa la faso Maliba kɔnɔna na ni k'a latile u bolo wa ko a dan b'a la tigɛnkan bɛ a bolo an ka minisiriso minnu ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ma n'o ye madame Jaminatou Sangare o min n'o b'a ɲɛmaya la o kɔni ka wulikajɔ k'o dogon tɛ maa na muso in a nafura dama nin département in kunna n'o ye nin ministère in ye a b'a la ka baara caman kɛ a ye baara kuma caman kɛ dɛ wa a kɛra sabu ye gɛrɛbu caman kɔni kun bɛ anw ka kɛnɛya tigilamɔgɔw yɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen sunjuru la min ye anw ka kɛnɛyaso caman ye fɛn caman kun bɛ yen n'o ye majɛnw ye nin bɛɛ lajɛlen tile la wa min ye ale ka kɔrɔfɔ baale b'a ye k'a fɔ an ka ministre n'o ye madame Jaminatou Sangare ye a fana a ye kɔrɔfɔ ta a ye bonyamasegin ta ka ɲɛsin OMS ani siniwow ka jamana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya u ka lasigidenso u ka ciden min n'o bɛ anw ka jamana kɔnɔna na a ko k'u bɛ fo u ka wulikajɔ la ko wa ko hakilinajigi min ye Sinovac ye k'a fɔna vaccin damadɔ kɔ o dɔ bɛ tali kɛ vaccin min ye Johnson ye ka taa se AstraZeneca ma min ye AstraZeneca o kɔni o fɔlɔfɔlɔ o de boloci boloda la o tɛmɛnen kɔfɛ Johnson o nana min ye Sinopharm ye ka taa se Sinovac ma nin bɛɛ lajɛlen an bɛ min kuma na o de ye Sinovac ye wa Sinopharm o fana bɛ kɔ ka na ko wa ko yanni san bɛɛ kun cɛ jamana in k'a kan ka boloci furaji a kan ka o vaccin o dosi 3 o de kan ka sɔrɔ a fɛ waasa min ye jamana den kelenna bɛɛ lajɛlen bolo bɛ se ka ci cogo min na ko bana in k'a kɔlɔlɔ ka bon bana n'a donna jamana kɔnɔna na k'a bɛ kɛ sabu ye ka jamana ni k'a ka sɔrɔ ni k'a segin kɔ jamana denw ka kɛnɛya ni dankarikɛlaw la min ye jamana ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ ye o kɔni o bɛ don bisi basa la o hukumu kama ko bɛɛ lajɛlen kan ka bɔ ni ka t'i bolo ci ko wa ko Sinovac o kɔni a bɛ kɛ maaw na maa minnu si b'a minɛ san 18 ka yɛlɛ sanfɛ nin bɛɛ lajɛlen bolo bɛ se ka ci ni Sinovac ye ko wa ko maa minnu tɛgɛ bolo cila ka ban ni Johnson ye ka taa se AstraZeneca ma k'olu nin tɛ a la a bɛ ɲɛsin maaw ma maa minnu bolo ma deli ka ci fɔlɔ ko wa k'a bɛna kɛ sabu ye jamana kɛnɛyako ni ka dɔ fara a yanga kan wa waati ni don nataw kɔnɔna na jamana ɲɛmɔgɔw bɛ wulikajɔ min na min ye a kumana an ka fangabulon cɛmancɛla fanga fangabulon ɲɛmaa tɔ a la min ye premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga fo ka taa se an ka cɛmancɛla fanga yɛrɛ ɲɛmaa ma colonel Assimi Goïta ninnu maa fila kɛ mɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana in a bɛ dingɛ min kɔnɔ a bɛ se ka bɔ o kɔnɔna na cogo min na wa gɛlɛya bɛ jamana den kelenna bɛɛ lajɛlen da la o gɛlɛya o fura bɛ se ka sɔrɔ o la teliya la cogo min na nin ye mun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔna na a jamutɛnɛ a ka wulikajɔ an ka taa Tarawele o laban ye boli ye ne bɛ n tigɛ dɔn ko kura l'alerte Fadiriba n'o ye Bazumana Kane a ko an ka taa Fana Bɔkari Tarawele sans logement sociaux wari n'o ŋaniya tun taara ni k'o jɔ k'o di dɛsɛbaatɔw ma fantanw ma muso minnu bɛ n'u cɛw fatura dabolo wɛrɛ t'u bolo bilen Bɔkari Tarawele falatɔw yatimɛw jigintanw Bɔkari Tarawele ko fana kɛra dibidibi la Fadiriba ko jamana in a kuma tɛ fɔ ka ban a ko ONG Alfaru kɔ ale de ye hakilina ta ale n'a dɛmɛbaaw Bɔkari Tarawele so 100 ni k'a jɔ k'a ko nɛgɛ ta k'a di dɛsɛbaatɔw ma a k'a ko ma kɛ tiɲɛ kan Fadiriba ko Bɔkari Tarawele min kɔni ye septembre kalo ye i b'a ye k'a fɔ tile ninnu u dira Bɔkari an ka ministre fɛ Bɔkari sow jɔlen kɔ ka ban makama ni karama fɛn fɛn kan ka kɛ Bɔkari nin bɛɛ lajɛlen kɛra a ko baara yɛrɛ daminɛna san 2016 nafolo min donna so 100 la o ye sefavare miliyari 1 ani miliyɔn 600 Fadiriba ko Bɔkari Tarawele min kɔni ye so a birigiden fɔlɔ dara don mun na maa dɔ kɔni bɛ n'o tɔgɔ ye ko Umaru Kone ale bɛ fana ale ye bololabaarakɛla ye ale ko Bɔkari Tarawele o kuma ko nin ye jigisɛmɛ belebele daminɛtɔla ye a ko kuma min fɔra o kuma ko k'a fɔ a fɔcogo la dɛ n'a kɛra kɛcogo la tiɲɛ yɛrɛ la ko fantanw dɛmɛni ko min fɔra Mali kɔnɔ nin y'a kun bɔtɔla ye fana Bɔkari Tarawele ale kɔni nisɔndiyara sabu ale yɛrɛ b'a dɔn tigi nin baara in o kuma man ka tɛmɛ ale la ale kan kɛ dɔ sɔrɔ
nin ko in na parce que b'a ko birigiden fɔlɔ dara maaw kɔntana baaraw nana daminɛ ka so jɔ ka ban ka so maa nugu n'o ye peinture ye Bubakari Traoré a tɔ tora mun ye o kuma a jɔra min kama a ka ko ye o kuma min ye fantanw ye sɛgɛsɛgɛliw kɛra ka tɔgɔ sɛbɛn Bubakari Traoré ko tile di waati nana se o kuma ko lisi yɛlɛmana tɔgɔ wɛrɛw yɛlɛ a bɔra fantanya la k'a kɛ setigi ye waritigiw subhanallah ani waritigiw walima faamaw ni minnu ka su Mali kura Bubakari Traoré Sosiriba n'o ye Bazumana Kane Bazumana ko a ko n'i y'a lajɛ so 100 na u ye maa damadɔ suganti maa minnu ye cɛsabatɔw ye maa minnu ye lujuratɔw ye Bubakari Traoré n'a bɛɛ kun kan ka ta ka d'ulu ma olu de tɔgɔ bɛ lisi kun fɔlɔ la u sina ko maa damadɔ lajɛ dɔrɔn ka tile d'ulu ma ministre ɲɛkɔrɔ ministre kɔfɛ o kuma Bubakari a tɔ kɛra fiɲɛtɔ bɛrɛ ye a ye nana an ka tile ayi olu kɔni y'u ta sɔrɔ maa damadɔ y'u ta sɔrɔ olu garisɛgɛ jara Bubakari Traoré ministre talen kɔ jama ka ca bɛɛ lajɛlen ka tile tɛ se ka d'i ma bi o kuma bi ta ye remise symbolique ye a tɔ tora dibidibini na a tɔ kɛra dibidibi la Bubakari o kuma u y'a tɔ kɛ sa ne ko commission min bɛ sigi nin ko kan o commission yɛrɛ a ɲɛmaya bɛ jɔnni bolo sous-préfet kɛ ayiwa sous-préfet ba baara ɲuman kɛ nin ye commission ɲɛmaa sous-préfet bolo Bubakari Traoré min y'o kuma yɛrɛ Bazumana Kane ko nin ko in dibidibi donnen a la ale yɛrɛ kɔni ye wulikajɔ kɛ nin commission a ɲɛmaaba ye jɔn ye u y'o tɔgɔ fɔ a ye k'o ye sous-préfet o tɔgɔ Virginie Traoré Virginie Traoré k'ale ye a ka numéro ɲini k'a wele madame le sous-préfet o kuma an y'a mɛn k'a fɔ ko dibidibi dɔ don bɛ logements sociaux ko tilali ko la fana e bɛ mun de don a ko la k'a tɛna ka mun fɔ o kuma ko n bɛ yɛrɛw la n bɛ tila k'i rappeler ko fɔ bi i tɛ rappeler o y'o bannen baara b'a dɔn kɔrɔfɔ min t'a mɛn ka ɲɛsin a ma a ka girin fo article in sɛbɛn waati a ma sous-préfet ma rappeler a t'a rappeler parce que b'a ko Bubakari Traoré k'a ye wulikajɔ kɛ ne ka maa wɛrɛ fana wele o fana ko n bolo degunnen don n bɛ tila k'i wele o kuma fo bi o fana m'a wele kumakan bɛ ɲɔgɔn tulo la parce que b'a ko a ko siga kɔni tɛ min na dibidibi kɔni o dara kɛnɛkisɛjɛ kan sabu min ye fantanw ka hakɛya ye o ntarakiliw la fana logement sociaux ko la Bubakari Traoré o kuma maa minnu ye hakilinaw ta u tɛ nin kalama wa n'o ye ONG Alfarku ye cɛkɔrɔba a ka hakilina ka ɲi Bubakari ye a ye nin ɲɔgɔnna min kɛ jamana kɔnɔ a ka ca o kuma min ye ka se k'a ka jɛrɛjɛkulu k'o cogoya tiɲɛ o kuma k'a ka bɔ a ka kuma jamanadenw ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'alerte kɔnɔ Bazumana Kane ale ka sɛbɛnni don l'alerte mɔgɔw an b'u fɔ ka fara Bazumana Kane kan o de b'a ni ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'ami du peuple l'ami du peuple maa min ka wulikajɔ ye nin o ye jamanaden dɔ de o de hamina n'a ye lettre kɛ a donni kama san 2014 ka ɲɛsin Faransi jamanakuntigi ma n'o ye François Hollande ye jamanakuntigi kɔrɔ n'i y'a ta k'a lajɛ e ko min ye nin jamanaden ye n'o y'anw ka faso Maliba den ye n'o ye Amadou Ba ye ale yɛrɛ ye tɛgɛda dɔ a fɔ lafasali tɔnjɛkulu dɔ ɲɛmaa ye n'o ye SINABEF ye Syndicat national des banques établissements financiers o secrétaire général don n'i y'a ta k'a lajɛ nin lettre nin sɛbɛnna a fɛ ka ɲɛsin François Hollande ma kabi san 2014 ko nka ko bi ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye sɛbɛnfura ye n'o ye bataki in kɔnɔ ko ye k'a bɛ ani ni bi taabolo k'a bɛ ɲɔgɔn ta kosɛbɛ koyi ko bawo kabi san 2012 n'i y'a ta k'a lajɛ wele bilalen kɔ anw ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka ɲɛsin Faransi ma i b'a ye k'a fɔ min ye Serval ye olu kɔni wulila ten dali ka n'i to an ka jamana kɔnɔ min ye Bamanjilakaw ye k'u kunbɛn kɔ na k'u ɲɔni ka taa n'u ye kɔrɔnfɛla la n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ i b'a ye k'a fɔ anw ka finitigilakaw n'o ye faamaw ye olu tun bɛ a ko in janjo cɛ ma koyi wa ko kɛtɔla fo ka taa min ye région minnu n'o y'an ka marabolow ye n'o ye Tombouctou ani Gao ye olu kɔni sɔrɔlen kɔ ka bila faso Maliba ka mara kɔnɔna na min ye Gao ye a fɔ Kidali Serval selen kɔ ye o ko anw ka forces armées maliennes ma aw k'aw jɔ anw kɔ yan aw kana tɛmɛ yen kan k'a minɛ o dɔw fɔ bi i b'a ye k'a fɔ min ye Bamanansiya walew ye o tɛ kɔtigɛ min ye anw ka finitigilakaw ye u ma joli don minnu kɔni bolo u ka denbaya la n'u ma segin bilen ma joli don n'u somɔgɔw bolo kɔni denw bɛ u dakɔrɔ Ala ni kamanagan fɛ a ko min ye nin lettre ye a ko François Hollande a donni kama san 2014 ko e min bɛ Faransi jamanakuntigiya la n'o ye jamana ɲɛmaaya ye ko n bɛ nin lettre ta ni ka ɲɛsin ma awa ko n bɛ hakililajigi fana ko bawo a bɛ waati jan bɔ ko kabi san 1957 min ye hakilina dɔ kun dala Faransi jamana fɛ k'a fɔ ko jɛkulu n'a sigi sen kan ni a bɛ wele ko organisation commune des régions du Sahel n'a bɛ wele ko OCRSI min kɔni n'a sariya bolo tara k'a to a da ko loi numéro 57
27 min n'o tala janvier kalo dɔ tile ta san 1957 o hakilina min dala Faransi fɛ dɛ n'a ma ɲɛ sɔrɔ yani anw ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli cɛ i b'a ye k'a fɔ o kɔni b'a fɛ k'o hakilina in ni k'o de waleya wa o bɛ Sahel jamana yɔrɔ minnu kofɔ a ko kɔni a fiyɛ o ka bon kosɛbɛ ko wa ko n'i y'a lajɛ min ye kilomètre carré fɛ 5 millions de kilomètres carrés a b'o de kofɔ ko wa ko n'i ye a lajɛ politique yɛrɛ siratigɛ de kɔnɔna na min ye jamana caman ye olu caman de tun bɛ hombaden la nin hakilina jugu in talen kɔfɛ i n'a fɔ Rwanda jamana ko jɔn o maa joli joli don minnu d'a ma jɔ Faransi la k'u tɛgɛnkɔni jɔ a la k'a fɔ k'o de kɛla sabu ye san 1994 ka jeunesse rwandais ni k'a sinsin ko o maa joli joli don minnu m'o tɛgɛnkɔni ɲɛsin Faransi jamana ma Centrafrique kɔnɔna na k'a jira k'a fɔ min ye François Bozizé ye jamanakuntigi kɔrɔ ka fanga dafirilen min ye milisi kulu 2 ye min ye anti-balaka ani jɛkulu wɛrɛ Seleka voilà o Seleka in dɛ o de kɔni wulikajɔ kɛ k'a fɔ u na jamana lakanako ni k'a don bɛrɛ la Faransi de nana kankara olu ni ɲɔgɔn cɛ k'u ka marifaw minɛ ka min ye milisi tɔ kelen dɔ ye ka sira di olu ma o kɔni y'a kɛ bafa ni kilitɛ ye maanifin bɛ faa cogo min o b'a faa ten min ye Amadu Diko ye a ko min ye an ka taa Libi jamana kan ko jɔnni de taara Kadafi ni k'a ningɛnɛ karaba dɛ min ye Faransi ye a n'a dɛmɛbaw olu de ye o baara boloda ye wa u ye lamɛrikɛn jamana nɛgɛ ka fara u yɛrɛ kan ka taa Kadafi ka fanga ni k'a daraki ka bɔ a bolo ka tila k'a faa cogo jugu la o kɛla sabu ye min ye anw ka jamana ye min ye Bamajilakan minnu n'olu tun bɛ Libi jamana kɔnɔna na u yɛrɛ ɲinintɔla u nanu u dagayɔrɔ kɛ anw ka jamana kɔnɔfɛla ye o min kɔni jɛkulu taara munumunu ni k'o to a da ko MLA ko bɛɛ lajɛlen t'a kalama bi wa min ye Faransi jamana ye o kɛn bɛ ka wulikajɔ min ta ka ɲɛsin ani senkɔrɔma dondo min ta ka ɲɛsin MLA ma ko bɛɛ lajɛlen t'a ɲɛdɔn wa hali n'a sɔrɔla u tilala ka fara ɲɔgɔn kan ni k'a to a da ko SEMA o SEMA kelen a ye Bamajiya wale joli joli ta ka ɲɛsin anw ka jamana seleke naani kɔnɔna sigibaw ma min ye jamana kɔrɔnfɛla ye ka se cɛmancɛla ma fo ka taa se an bɛ se k'a fɔ bi o ye tɛrɛndurun na fo ka se jamana worodugu yanfan ma n'o ye sudi ye Bamajiya wale b'a la ka kɛ cogo min o b'a la ka kɛ ten ko wa ko n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye AQMI ye ani MIJAO ko ni ɲininkali kun kɛla a donni kama k'i b'a ye k'a fɔ min ye MNLA ye o ko man di maa si ye yɔrɔ kɔfɔlen ninnu kɔnɔna na min ye AQMI ni MIJAO o y'o minnu kɛ terroriste ye dɛ ko wa ko MNLA ka terroriste ya k'o ka jugu AQMI ni MIJAO ye ko bawo min ye MNLA ye o ye Bamajiya wale min ani bɛngali wale min ta ka maaw sɛgɛrɛ ani ka bin an balakaw kan a kunfɔ yɔrɔ tɛ u bolo ani a kɔfɔ yɔrɔ tɛ u ye jigiya tɛ u ye a donni kama k'o caman k'o de kɛla anw ka jamana kɔnɔ ko Faransi François Hollande jamanakuntigi kɔrɔ k'a donni kama k'a sela ka mun kɛ ko wa ko a donni kama ko walima u nana dɛmɛ min to anw ma kɔna yɔrɔ la ka se Tɔnbukutu Gao ma ko a kɛla sabu ye bɛɛ lajɛlen kɔni kun y'a jira k'a fɔ ko Kidali kun bɛ Bamajilakaw sɔnni min kɔrɔ k'o na bɔ o kɔrɔla la ten ko nka ko a ko tilala ka kɛ ko wɛrɛ ye maaw ma taabolo faamu ko min na wa min ye den caman ye k'olu o maa joli joli don minnu m'u den tɔgɔ da François Hollande la minnu kɔni n'u ma Faransi drapeau ni k'o san k'o yanga anw ka jamana kɔnɔna na ka taa sɔrɔ anw sigi bɛ saga bonda la ko wa ko min ye Damien Boite ye ka taa se François Hollande yɛrɛ ma o tɔgɔmaniw ani bɔlɔ minnu n'u tɔgɔ dalen u la k'o de ka ca anw fɛ faso Maliba kɔnɔna na ko jamana faso Maliba ko anw ye jamana min kɔni a bɛ wuli ka jɔ la wa min ye anw ka jamana ye ko a ma daminɛ bi min ye empire belebelew ye jamana in daminɛna olu de la ko wa o de kɛla sabu ye faso Maliba ka terrorisme fo ka n'a kɛ donni min kama ko a to a da la ko faso Mali o kɔni ko Faransi ko a kan ka anw bonya ten sa ko wa ko min ye anw bɛnbakaw ye u taara Faransi bɔ bolo la don min na De Gaulle y'i to Brazzaville ka kulekan bɔ ka ɲɛsin farafin jamanaw ma min ye anw ka jamana ye a den dɔw taara ni ka taa Faransi bɔ bolo la o bɔra bolo la min kɛ i b'a ye k'a fɔ o ko jɔnjɔn n'o tɔgɔ o ma tila ka taa ni ka di anw ma ko François Hollande a donni kama a ka lettre sɛbɛntɔ la ko a kan k'i miiri min ye anw ka jamana ye a y'a yɛrɛ bin ka di Faransi jamana ma ka hakɛ min kɛ ko a sera waati ye sa olu ka u ɲɛsin anw ka jamana ma min ye anw ka jamana ye a bɛ degun min kɔnɔna na k'a bɔ yen n'o ma se k'o kɛ bɛɛ ani maa minnu bilan bɛ ɲɔgɔn na n'o ye nin Bamajilaka ninnu ye u ka fɛɛrɛ kɛ k'u dagajugu bɔ an da la nin ye kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ l'ami du peuple kɔnɔna na Amadou Ba a ka wuli ka jɔ Amadou Ba bari an b'a fɔ ko juru don juru sara ye a François Hollande ko Mali ka juru mun bɛ olu la k'u nan'o sara nka juru a ma sara ni ɲuman ye dɛ a ma sara ni ɲuman ye dɛ u ye ɲɛji tilancɛ cɛ ni ka tila ka ji wɛrɛ d'an ɲɛ na o ye biɲɛ de turu an na k'an tɛ kasi nin ye ko ɲɛdɔntɔ ye sa o tuma an ka dɛgɛ min an bɛ tila ka segin ka na bɛɛ wate yana an bɛ taa ni gafe kɔnɔko ye an bɛ nin fɔli in ta ka di Diko Mayiga ma an ka musokɔrɔba a n'o ka kan ne ko bala cogo bɛ di
Bokar Traoré ntara nana dantigale wɛrɛ t'o la ne bɛ n tigɛ don ko kura la l'air tɔ Fasiriba n'o ye Sidiki Kone a ko an ka jamana in kɔnɔ Bokar Traoré ko kura dɔ wulilen bɛ n'o ye ko kura ɲuguɲugu ye moto taxi a ko moto taxi Bokar Traoré ko kura don an ka faba kɔnɔ Bokar Traoré kabini moto taxi ko daminɛna Bokar maaw de bɛ ka don a la waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'a sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ Fasiriba n'o ye Sidiki Kone a ko baara ko gɛlɛya de bɛ jamana in kɔnɔ maa caman bɛ bolo minɛ yɔrɔ min tun b'u bolo gɛlɛya nalen u y'a lajɛ ni ka moto ni kelen ɲini Bokar Traoré ni ka kasige don kunkolo la ka boli n'u yɛrɛ ye Bokar Traoré n'i y'a lajɛ moto mun bɛ ka boli jamana in kɔnɔ a ko a dagosi ka bon fo k'a dama tɛmɛ a bɛɛ n'a ka tɔgɔ don Fasiriba ko a ko moto ka boli o ye tiɲɛ ye maa tɛ se ka maa bali ka moto boli Bokar Traoré nka diɲɛ ko ko n'a bɛ kɛ a bɛ kɛ n'a taabolo ni sariya ye a ko ni sariya tɛ ko la o tɛ kɛcogo ɲuman sɔrɔ Fasiriba ko jamana minisiriso min ka baara bɛn bɛ an ka taamako ma olu de kan k'u sigi k'a lajɛ ni k'a tɛntɛn Bokar Traoré maa minnu ye bolikojugukɛlaw ye ni k'olu bɔ jama la sɔgɔmada in na yanni ka taa yɔrɔ jan dɔ tun kɛn bɛ ka client dɔ ta Sabalibugu kɔti niveau la k'a fɔ k'a bɛna Sotrama dépasser droite fɛ u tun bɛna jigin dingɛ kɔnɔ o kan ka kɛ wa ne b'u kɔfɛ a tun bɛna kɛra yɛlɛ nafu Bokar Traoré Fasiriba n'o ye Sidiki Kone a ko tile tɛ bɔ ka bin abada n'i ma kasara jugu dɔ mɛn a ko moto bolibaga caman bɛ Bokar u tɛ moto boli cogo dɔn u permis t'u kun u ma kalan moto boli la code de la route o sariya n'o ye sirabanga sariya ye Bokar Traoré u t'o dɔn a ko n bɛ se ka moto bɔ a nɔ na n'o ye moto kelen san ka di yan walima n yɛrɛ ye moto kelen san Bokar Traoré n bɛ n teliya yaasa n bɛ n ka recette sɔrɔ ni ka tila ka dɔ sɔrɔ ka bila jufa la Bokar Traoré n mago t'a tɔ la Fasiriba ko o damatɛmɛ bolikɛlaw Bokar min man jan bɛ taa ye Bokar n'i y'a lajɛ olu de kɛmɛ ka tɔɔrɔ ta ka maaw sɛgɛrɛ a ko n'i y'a mɛn k'u bɛ client sɔrɔ Bokar k'o tɛ dɔwɛrɛ Bamakɔ embouteillage dagosi ka bɔ bi mobilitigi caman bɛ yen Bokar embouteillage ɲɛsiranya kama walima Sotrama ɲɛsiranya kama u b'a lajɛ ni ka moto taxi wele o tuma ko bɛ maa senna teliya wa senna teliya caman bɛ yen a bɛ taa laban dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔso o y'a ɲuman ye Fasiriba ko Bokar Traoré moto taxi bolilaw kɛra sababu ye ni ka maa dɔw se kasara ma o kɛra ninbɔ ye o kɛra sababu ye ka maa dɔw lase kasara ma o kɛra senkali bolokari ye ni ka tila ka taa bila Bokar lujuraw la Fasiriba ko nin bɛɛ lajɛlen damatɛmɛ walew yera an ka jamana in kɔnɔ a ko kangari de bɛ da moto taxi bolikɛlaw ye u k'a lajɛ u ka kalan diɲɛnatigɛ ko la ni kalanna ka dɔnniya sɔrɔ o tuma a bɛ dɔ fara i ka baara kan siga t'o la Fasiriba ko Bokar Traoré o tuma ko n'i ye Bamako yɛrɛ taabolo lajɛ commune wɔɔrɔ min bɛ Bamako kɔnɔ moto minnu bɛ boli a kɔnɔ Bokar moto bayirika caman don o tuma ka tile bɔ ka tile bin moto taxi bolila kelen ma t'i yɛrɛ yara walima ka t'i yara ni client ye abada k'i t'a ye i kelen k'i ka wari don fɛn na ko k'i sen teliya i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la walima kaburudon na munna a ka filɛ nin ye an ye min bɔ l'alerte kɔnɔ Sidiki Kone ale ka sɛbɛnni don Sidiki Kone ka fara l'alerte maaw kan bɔ jabatan b'u bɛɛ lajɛlen fo a ko min ye misirima ye a ka kɔfilɛli laadalatile don n'o tɛ a t'a kun bɔ ni ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko l'indépendant n'i y'a lajɛ maa min ka wulikajɔ ye nin ye o ye YST Yusufu Kamara a ko min ye tosira tɔ ye k'a ka gwan dɛ min ye conseil national du patronat du Mali CNPM ko minnu kɔni kun bɛ yen n'u kun bɛ k'a jira k'a fɔ k'olu de ye yɔrɔtigi ye n'o ye Mamadu Jajɛ Sangare ye o kɔni ka taa ale ni maa min kun t'i mɛn ɲɔgɔn na n'o ye Mamadu Sɛnsɛn Kulubali ye ko tribunal ma o bɛɛ lajɛlen ka sebaaya bɔsi ka b'u bolo wa ko in n'i y'a ta k'a lajɛ min ye foroba lajɛrɛ ye nin kulu fila bɛɛ lajɛlen n'u ka ma u ye foroba lajɛrɛ ye ni k'o sigi sen kan n'a bɛ wele ko assemblée générale élective min kɔni n'a bolo dala Amadu Jajɛ Sangare fɛ sasɔrɔ kalo dɔ tile 26 san 2020 wa n'i y'ale fana ka kɔrɔfɔ lajɛ ale n'a ka maaw ye o foroba lajɛrɛ ni k'o sigi sen kan waasa bureau bɛ se ka kuraya cogo min na fan dɔ fɛ min ye octobre kalo ye o tile 8 dɔ ta o san 2021 kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ min ye Mamadu Sɛnsɛn Kulubali ye o fana n'a ka kulu maaw olu fana y'u ka bureau fana kurayali ni k'o baara ni k'o boloda wa i b'a ye k'a fɔ a taara ye k'a fɔ min ye kulu fila olu de bɛ fɛ ka CNPM ɲɛmaya ani k'a kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye fan fila bɛɛ lajɛlen kɔni a
nana kɛ dalafɔli ma ɲɛ sigi ka fɔ ma ɲɛ o ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen ta ka se bɔgɔjɛnlen kan sigida 4nan tribunal o kɔni o kun ye sɛbɛn dɔ bɔ ka yamaruya di kɛ o yamaruya di n'o bɛ wele ko ordonnance gracieuse o kɔni san 2020 kɔnɔna na otorokalo tile 9 min kɔni kun ye yamaruya kɔni di Amadu Jajɛ Sangare ma k'a fɔ ale de kɔni de CNPM ale de o ɲɛmaa ye wa kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ min ye 30 octobre ye o tribunal so kelen o tilala ka a jira k'a fɔ min ye Amadu Jajɛ Sangare ye ko kɔni ko a tɛ se ka ɲɛmaaya kɛ CNPM kunna tuguni k'a ka wuli ka bɔ yan n'a ka cɛbaliw wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye tribunal ye sigida 4nan kɔnɔna na olu kɔni y'a jira ko waasa nin fan fila bɛɛ baw a kelen ta min kɛ i b'a ye k'a fɔ fan fila bɛɛ ka maa wulila u ka journalistɔnw wulila ni k'u lafasa tribunal kɔnɔna na kiiriw bɛɛ lajɛlen kɔni tola munumunu na kiiriw jaabi nana bɔ ka bin tribunal yɛrɛ nana ye sa nin fan fila bɛɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ka sɛbɛn kan ka bɔsi ka b'u bolo waasa ni kalata kura bɛ kɛ n'a bɛ kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ a ka kɛ n'o mɔgɔ kuraw ye walima ni ninnu de bɛna segin kalata in kan a ko u ka segin kalata kan maa b'i yɛrɛ ɲininka yalima nin jamana in a bɛna to nin den kan dɔ in na min ye anw ka sɔrɔ bosobaw ka nin cɛkɛda ba in ye ka taa se jagokɛla kumaba ninnu ma CNPM a ka wulikajɔ n'a ka kungilenna a bɛna don galama na wa ɲininkali bɔ ka kɛ min ye nin wulikajɔ ye nin maa fila kɔni o y'a jira k'a fɔ k'u ma jɛn koyi bawo min ye fan fila ye bɛɛ lajɛlen kɔni ta bɛ ta da an ka kiiribulonba min bɛ yen n'o ye laban ye Cour suprême o section administrative o t'an b'o ta da o ɲɛkɔrɔ sigikɛn bɛ k'o jaabi kɔnɔ ɲɛr'o cɛ min ye Mamadu Jajɛ Sangare ye a fɔ Amadu Jajɛ Sangare olu o n'a ka maaw olu kɔni bɛ CNPM olu b'o bureau kɔnɔna na ni ka se k'o ka baara ni k'o boloda nin ye mun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ l'indépendant kɔnɔna na Yusufu Kamara a ka wulikajɔ Yusu an b'a fɔ bari e foyi ti bɛn bɔ an ka bɛn ni ɲɔgɔn cɛ bɛnbaliya o de bɛ jamana in tɔ dilafu Tarawele ni koko pɛrɛnna basa bɛ don a wo fɛ wari kunnafoni tun b'an bolo kɔrɔ n'a tɛntɛnna an ka ɲɛmayaso fɛ bari nin y'o kunnafoni da walonne ye bari Tarawele n'an dun tilala dɔwɛrɛ kɔni t'an bolo ni ka waleɲumandon foli ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ bɛɛ lajɛlen ni ce e k'a daminɛ jamana in marabolo fɔlɔ fo ka taa bila marabolo 10 kɔ la Bɔkari Tarawele ko bɛɛ lajɛlen ni ce ka lamɛnni ko ɲuman ta an b'o bila Bɔkari Tarawele Mamutu Kamara bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru la Bɔkari Tarawele Buwa Jabate ni Ala ni kira sɔnna ma ni kunnafoni kelen bɛ santarama su na nɛgɛ kaɲɛ 20 waati sini araba nɛgɛ kaɲɛ 11 sanga 30 karamɔgɔ Daba Tunkara ni Amadu El Konare bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an b'a fɔ sa a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa salam